Mɔgɔ wɔɔrɔ ɲɔgɔn de fagara Suleja u ka jamana faba Abuja o camancɛ yan fanfɛla la. 4 ɲɔgɔn olu fagara Maduguri kɛɲɛkayanfan ka taa Kɔrɔnfɛ yan fanfɛ. Mɔgɔ 3 o fagara Kaduna o kɛɲɛkayanfan ka taa Kilebi yan fanfɛ. Nin kɛra Amnesty ka laseli ye min labilala bataki dɔ kɔnɔ u ka X bɔlɔlɔ sanfɛ. An ka baarakɛla minnu bɛ kɛnɛ kan y'a yira an na k'a fɔ ko fagali kɛra yɔrɔ minnu na ko Nigeria jamana finitigiw de ye wulikajɔw sabati ka bingali walew ta ko ka ɲɛsin maaw ma. Ko kuma min na a jamakulu kofɔlenw caman bɔlen don nisɔgoya taama dɔw senfɛ n'u ka laɲini dɔ tun ye k'a fɔ ko kɔngɔ o binnen don Nigeria jamana kan ani ka fara fantanya kan i n'a fɔ nin baɲumankɛtɔn kofɔlen ye ale y'a lase cogo min na. Maduguri yen finitigi polisiw ye laseli kɛ ko duguden mɔgɔ 4 ɲɔgɔn o de fagara ko min kɛra mugufolon dɔ senfɛ k'a sɔrɔ u ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di a koɲɛ kan. U ka finitigi ɲɛmɔgɔ n'o ye polisi nationali ye jalakilikanw bɛɛ lajɛlen la gosi kunun alamisa min taara ka ɲɛsin u ka finitigiw ma k'a fɔ ko olu de ye bingali walew ta ko ka ɲɛsin a nisɔgoya girinkajɔ taamala ninnu ma. Bataki dɔ kɔnɔ min labilala X bɔlɔlɔ sanfɛ polisiw ka finitigi ɲɛmɔgɔ Kayode Egbetokoum ye a lase ko waati gɛrɛn tɛ gɛlɛn n'o ye alerte rouge ye sigira u ka dugu kan ko walasa ka se ka dangarili walew ani lakanabaliya ko minnu bɛ a taabolo la k'olu bali. Bi juma sɔgɔmada fɛ lakana finitigiw ye gazi fiyɛma n'o ye gaz lacrymogène ye fiyɛ nisɔgoya girinkajɔla mɔgɔ camanba kan min kɛra u ka bɔli tile 2nan tun ye k'u ka nisɔgoya walew boloda i n'a fɔ AFP ka kunnafonidilaw ye a jateminɛ cogo min.